Bi alamisa ju kalo tile tan ale ni wɔɔrɔ san 2026 aw ye aw bisimila Tamtam TV jabarani kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko bakuruba minnu bɛ an bolo bi ko walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o taara ka o kɛ Mali ale ni Aligérie olu ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ yen nɔ hali bi dɔ ka se ka fara o kan cogoya min na o kɛra sababu ye ni an ka sanfɛsiraw olu dayɛlɛnna Mali ale ni Aligérie o ni ɲɔgɔn cɛ kalo 10 ale ni 5 barajɔ kɔfɛ an bɛna an da dɔw la ko walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele ka o ta ka o kɛ an ka yɔrɔ la ne an ko yema ko Tenza Waten ale ni Anefis ka bunteni wale ka o ta ka o kɛ banbagaci wale maaw la min kumakan bɔra état-major général d'armée ale yɛrɛ yɔrɔ la an bɛna an da dɔw la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ bajangarakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni sirabakan kasara ye o kɛra yen yɔrɔ la ni o kɛra sababu ye maa wɔɔrɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna o ni na fo ka taa se maa 84 ma olu banana kojuguya an bɛna an da dɔw la ko walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kasi bi kunnafoniya an bɛna ale dayɛlɛ ni kibaruya min bɛ tali kɛ Mali ka fɛn min kɔni diplomasi ko bunakun kan ni o bɛ tali kɛ an ni Aligérie o ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛ ni bi alamisa ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 10 ale ni 6 san 2026 ale ni 6 ka kɛ ni an ka sanfɛsiraw ye k'a fɔ ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen dayɛlɛnna Mali ale ni Aligérie o ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye kalo 10 ale ni 5 kɔfɛ fɛn min kɔni barajɔw ye ni o kun taara ka don ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni sigi k'a fɔ ko o taara ka o kɛ ni o falenna fɛn min kɔni an ka lasigiden min bɛ baara kɛ Aligérikaw olu fɛ yen ni an ka jamana kun ye a wele ka na o seginna ka taa a ka taga ni ka segin baaraw ni ka taa o ɲɛnabɔ a ka lasigidenya baaraw kɛ Aligérie kɔnɔna na o kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko bi alamisa ko fɛn min kɔni an ka sanfɛsiraw ye olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛnna min na ni fɛn min kɔni vɔliw bɛna kɛ sigiyɔrɔma 3 semaine kɔnɔna na ni o ye dɔgɔkun ye k'a fɔ ko o baaraw olu talen don ka u bila sen kan k'a fɔ ko taga ni ka segin dugutagaw olu kɔfɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye hali bi ka fɛn min kɔni sinsin bere ni ka o di Mali ale ni Aligérie o ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan lakanako bunakun ka wulikajɔ belebele o taara an ka wolomasiri tabaw fɛ ka se ka lakana ni ka o sabati an ka jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na o nasiraw fɛ fɛn min kɔni état-major général des armées ye ale ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a kumana an ka finitigilakaw ka lahalaw ka Tenza Waten ale ni Anefiskaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni tarata tɛmɛnen ni o kun bɛ juillet kalo tile 10 ale ni 4 san 2026 ale ni 6 k'a fɔ ko communiqué taara ka o kɛ kunun ko araba ni o kun bɛ juillet kalo tile 10 ale ni 5 ma communiqué kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko banbagaci wale maa caman ko dankari kɛra olu ni u ka bololaminɛw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hali bi an ka finitigilakaw kɛn bɛ ka wulikajɔ ka sinsin bere ni ka o ta ka o sabati walasa jamana lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na k'ale ni ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ye ko lafiya da tɛna kɛ o ye tant que ni an ka jamana lakana ni o ma sabati o bɔra an ka état-major général yɔrɔ la ka kɛ ni a ka communiqué sira ye ka o kunnafoniya walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan tarata tɛmɛnen ni o kun bɛ juillet kalo tile 10 ale ni 4 san 2026 ale ni 6 sirabakan kasara o taara ka o kɛ bajangarakaw fɛ yen nɔ an ka siraba min bɛ yen nɔ ni an ko RN15 yen yɔrɔ kofɔlen na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mobiliba ye mun kun bɛ ka minɛnw ale ni adamadenw ni ka olu ta ka taa ni u ye ni o bɛ tali kɛ réfugiés la maa minnu bɛ u sigiyɔrɔw bila kɛlɛ kɔni ɲɛsiranɲɛ kama ni u bɔra Burkinakaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko o ye sirabakan kasara ale gɛrɛsigɛra o la ni o kɛra sababu ye maa wɔɔrɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna o ni na maa 84 olu kɔni banana kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko kibaruyaw bɔra kunun ko araba ni o kun bɛ juillet kalo tile 10 ale ni 5 ma Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés maaw olu yɔrɔ la ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fɛn min kɔni an ka lakanaba minnu bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na u ye wulikajɔ belebele ni ka o sabati ka se ka dɛmɛ ni ka o don maa minnu banana ale ni minnu tora nin ko in na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛna an da don fɛn min kɔni farikolo ɲɛnajɛ ko ale bunakun kan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲɔgɔnda farafinna keleya dolanci ko nasiraw fɛ musomanw olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o baaraw bɛ ka ta ka o kɛ marikokaw olu fɛ yen nɔ san 2026 ale ni 6 in na an ka samata sɛgɛ musomanw olu sen bɛna ye o ɲɔgɔnda kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni u ka dege karamɔgɔ ni o ye Birama Konate ale ka laseliw ye ni a ye a yira k'a fɔ ko ale ye maa hakɛ min sugandi musolakaw cɛla ni olu bɛna taa Mali jamana kɔnɔ ni ka taa
a kuma bɔ ni ɲɔgɔnda in kɛnɛ kan o nasiraw fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ min na ni u ye a yira k'a fɔ ko bi yɛrɛ su in na fɛn min kɔni ye an ka samata sɛgɛ musomanw ye ko u bɛna u kunda marikukaw olu fɛ yen kan walasa ka taa ni ɲɔgɔnda ye ni ka taa ale baaraw ni ka taa u nun don ni o bɛna kɛ tile 10 caman ale kɔni kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dolanci in bɛna taa ka o kɛ jamana 16 barisabula ni an ko équipe 16 olu ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ ko an ka samata sɛgɛ musomanw ka wulikajɔw ko o tɛ dɔwɛrɛ f'u ye u ye a yira k'a fɔ ko laɲini ko o de ka dolanci ni dusu ye ale ni ka Mali jɔnjɔn ni ka o sankɔrɔta ni daraja in kɛnɛ kan o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ni bɛ dasi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabarani ka aw ye aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛw la wasalamu.